Nin ye kuranɛ suran 103nan ye, 13nan don jiginni la, aya saba don, kɛlɛma 14 don, harafu 70 don. Bisimilahi rahmani rahimi n kalila ni wagati ye, adamaden adamaden bɛ perdu de la a ka jago la, adamaden perdulen bɛ a ka jago la. Fo mɔgɔ minnu n'olu limaniyara, n'u ye ɲuman baara, n'u ye ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ, u ye ɲɔgɔn yamaruya ni sabali. Alabato ye martaba damadɔ de ye, rutubatul ibadati bɛ yen nɔ, ka fɛn baara fɛn min ka di Ala ye. Rutubatul ubudiya bɛ yen nɔ, o bɛ sɔrɔ mun de la? O ye sabari de ye, ka sɔn Ala ye. I y'a faamu? Ni Ala ye min baara, ka jɛn n'o ye. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamdu.